Ok, ne Chérif Mohamed Aydra, président du collectif MINISMA et ses alliés dégagent. Ayiwa collectif MINUSMA et ses alliés dégagent. I bɛ se k'a fɔ an ɲɛna mun nana ni hakilina ye k'a fɔ ko aw ka jɛkulu sigi jɛkulu min bɛ a jira k'a fɔ ko fɛn min ye MINUSMA ye k'o ka taa ka bɔ an ka jamana kɔnɔ wa? O ɲininkali diyara n ye kosɛbɛ. Collectif sigikun yɛrɛ ye min ye a b'a dɔn kabi fanga yari kɛra 2012 wagati n'o ye 2012 ye a b'a dɔn Faransi kun ye janfa dɔ sigi sen kan n'o ye ka se ka Kadafi ka fanga tiɲɛ a bolo mais o y'a sɔrɔ u kun ye labɛn dɔw sabati ka na Saheli yan fan fɛ n'o ye Mali kɔrɔn yan fanfɛla ye ka don o fɛ mais a labɛn kun tɛ se ka sabati fiyewu n'u ma Kadafi ka fanga yari a bolo. Donc u ye Kadafi ka fanga yari a bolo waati min u y'u kun ɲɛsin a ma o kɛra 2012 wagati ye u nana nkalon caman tigɛ ka amalgame caman créer pour que coup d'état ka se ka kɛ coup d'état kɛlen u nana u ka cellule sigi donc u nana u ka cellule sigi ka kɛ pompier pyromane ye u nana k'an ka kuma ɲɔgɔnya an ni rebelle ni ɲɔgɔn cɛ en réalité olu ka rebelle nalen don sinon malien kun tɛ mais u ka rebelle nalen don olu yɛrɛ de y'u armé olu de ye marifaw d'u ma olu de ye fɛn bɛɛ d'u ma pour que u ka se ka na donc kuma ɲɔgɔnya de taara an don ninnu cɛ donc depuis o wagati an ye kɔgɔ fɛgɛya to ye parce que an y'a fɔ ni kɔgɔ ma pɛrɛn basa tɛ donyɔrɔ sɔrɔ donc an ɲɛ bɛ kɔgɔ in fɛgɛya to la o bɛ fɛ ka na ni hakilina dɔ ye hakilina min bɛ maliyɛnw fara fara a tɛ maliyɛnw fara ɲɔgɔn kan donc an wulila an farala ɲɔgɔn kan d'abord k'a lajɛ mun de bɛ dugu ma donc hakili jagabɔ la an farala maaw kan minnu ko k'an ka sigi ka kuma kɛ donc an ye sigi ka kumaw daminɛ a kunfɔlɔw kɛra Moritani depuis worobulancilaw olu kɛra Wagadugu fɔlɔ ka kunfilananw kɛ Moritani ka taa Alger n'o ye Algérie ka na kuncɛ Bamako yan le 15 mai 2015 donc a kuncɛlen Bamako yan an y'a ye k'a fɔ bɛn kɛra min kan ani min bɛ sɛbɛn kɔnɔ gafe kɔnɔ ka d'an ma n'o parafera hakilinaw tɛ kelen ye hali a sɛbɛncogo tɛ kelen ye donc an nana ye janfa min kun kɔlɔn sɛnɛnen don janfa dara kɛnɛ kan donc janfa yelen ka da kɛnɛ kan waati min an wulila k'an fanga fara ɲɔgɔn kan il faut que an ka fɛn dɔ sigi sen kan min b'a to janfa in bɛ se ka ko kari cogo min u nana ni accord d'Alger ye o signera yɔrɔ min u ye résolution ta États-Unis conseil de sécurité la ka se ka na MINUSMA congo an da la ka banfula ta ka congo an da la c'était une manière u cogoya dɔ de olu bolo waasa an ka se ka segin toujours Faransi ka jɔnya juru kɔnɔna na parce que Faransi Saheli jama kun bɛ ka tila Faransi la dɔɔni donc fo ka na u ka système instauré donc u nana n'o de ye ka na ni système camanba ye donc an nana ye k'a fɔ an bɛ fɛn o fɛn kɛ Faransi geni ka nɔgɔ an bolo mais n'an ma wuli MINUSMA kama MINUSMA ye diɲɛ tɔnba faralen ɲɔgɔn kan jamana 100 ni jamana 49 faralen ɲɔgɔn kan k'olu ka lasigidenw ta ka na n'u ye k'u bila maaw cɛla donc n'an ma wuli k'an sɛbɛ dɔn ni kɛlɛ in ma kɛlɛ in a ka taa ɲɛ a bɛ gɛlɛya donc o de y'a to an farala ɲɔgɔn kan an ye collectif créé parce que association caman de farala ɲɔgɔn kan a waati association des jeunes pour la réconciliation nationale ne yɛrɛ tun b'o diriger donc ani association caman wɛrɛ fo ka se association 17 ma an de farala ɲɔgɔn kan ka collectif sigi sen kan donc collectif la a wagati la ne tun y'a kuma lasela ye mais bi an bɛ yɔrɔ min a présent ya dira ma donc an ka se ka collectif ka mission poursuit mission tɛ dɔwɛrɛ ye c'est que an y'a fɔ wa an bɛ segin a kan an bɛ tila ka segin a kan tuguni kura ye rebelle tɛ Mali la Faransi de ye rebelle ye djihadiste tɛ Mali la Faransi de ye djihadiste ye dɔgɔnɔw tɛ rebelle ye filaw tɛ rebelle ye Faransi de ye rebelle ye Faransi de ye djihadiste ye donc mais Faransi bɛ na ni système min ye o ye nin système caché de ye u bɛ na dugumana de fɛ ka na u ka pions installer n'i y'a jateminɛ depuis MINUSMA nana Mali la Faransi de b'a bɛɛ dugumana na Faransi de b'a bɛɛ diriger depuis ko bɛ dogo dogo fo ka na ko da kɛnɛ kan an y'o fɔ fanga tɛmɛnen ɲɛna o de y'a to an wulila ka fanga tɛmɛnen an y'a kɛlɛ san 7 an b'a kɛlɛ la depuis bɛ ka sigira don min an b'a kɛlɛ la fo ka taa wuli an b'a kɛlɛ la parce que an b'a dɔn tigitigi maa minnu don an bɛ ka min f'u ɲɛna u ɲɛ t'a la parce que an sigilen ɲɛ bɛ mun na u jɔlen ɲɛ t'o la donc an nana ye k'a fɔ sifinnakaw n'an ma fara ɲɔgɔn kan a bɛ fɔ k'an ye sini ɲɛsigiw ye mais bi latigɛ ko ɲuman de bɛ sini d'an ma donc n'an ma bi latigɛ ka ɲa sini t'an ye donc o de y'a to an wulila an ko jɔnya kɛlɛ in f'an ka juru tigɛ donc Faransi de bɛ MINUSMA kɔfɛ donc ni Faransi de bɛ MINUSMA kɔfɛ n'i y'a ye i bɛ dogo dɔ kɔfɛ ka na a tigi yɛrɛ de nana donc i bɛ dogo mun yɛrɛ kɔfɛ ka na dɛ an b'o de bila ka taa dogo wɛrɛ t'e la bilen o donc Faransi ko bɔra fiɲɛ na. I y'o min fɔ sisan i b'a ye k'a fɔ ko transition Faransi fanga ɲɛmɔgɔ minnu bɛ yen nin waati in na olu yɛrɛ ye disposition caman ta u n'u ka partenariat la Faransi ɲɔgɔn cɛ o yɛrɛ kɛra sababu ye i b'a ye k'a fɔ ko Barkhane yɛrɛ taara ka bɔ Mali kɔnɔna la nka kɔn Barkhane ɲɛ i b'a ye k'a fɔ ko fɛn min ye Faransi yɛrɛ lasigiden ye an ka jamana kɔnɔ n'o y'u ka ambassadeur ye o fɛnɛ latagara donc est ce que Faransi ka nin tali in kɔfɛ est ce que MINUSMA bɛna si sɔrɔ nin kɔfɛ tuguni wa. Bon, MINUSMA kan ka déterrer de si sɔrɔli tɛ bilen mais MINUSMA kan ka déterrer tant que ni MINUSMA ma ka kasa laban cɛ ka bɔ Mali kɔnɔ Faransi bi yan toujours parce que Faransi bɛ na ni pion de ye Faransi bɛ taa position de ta ONU na ka na n'o position ye k'o défend yan
an y'o fɔ c'est à dire an bɛ segin a kan jamana in c'est à dire n'an m'an wasa don jamana in na jamana in tɛ fantan jamana ye jamana in tɛ dɛsɛbagatɔ jamana ye jamana in ye dun ka fa jamana de c'est à dire Mali ka di ni diɲɛ jamana bɛɛ ye ni alijinɛ bɛ diɲɛ na bi Mali de don donc tant que n'an m'an ɲɛsin an ka jamana in ma an k'a bɔ bolo la vraiment ko gɛlɛn caman bɛ yen a bɛ gɛlɛya quoi Faransi c'est à dire bi dogo MINUSMA de kɔfɛ ka tiɲɛni kɛ bi Faransi ko bɔra fiɲɛ na mais MINUSMA de bɛ Faransi ko dogo toujours fiɲɛ na parce que n'an y'a jateminɛ an b'o fɔ aw ɲɛna renseignement fɛn bɛ di rebelliw ma ka kan ka cɛbakɔlenw kan fagali fɛn bɛ kan ka cɛbakɔlenw kan fagali fɛn bɛ kan ka société civile kan a bɛɛ renseignement bɛ bɔ MINUSMA de yɔrɔ ka d'u ma olu de b'u fournir armement na olu de b'u fournir renseignement na olu de bɛ tila k'u fournir même sur le plan technique u b'u fournir fɛn bɛɛ la même sur le plan argent en liquidité olu de bɛ taa bɛɛ d'u ma sinon u b'u to kungo kɔnɔ k'a sɔrɔ cogo di donc pour dire que c'est à dire MINUSMA bɛ baara mun na u y'a ko dogo fo ka n'a da kɛnɛ kan parce que anw b'a dɔn MINUSMA ma deli ka taa jamana si la mission onusienne ma deli ka taa jamana si la k'a ma jamana ci a prévu kelen tɛ yen a prévu bɛɛ b'an bolo k'a fɔ u ma deli ka taa jamana si la u bɛ jamana dɔw la a ka ca ni san 40 ye bi ni tasuma ma don yen hɛrɛ ma jigin yen quoi donc an b'o de fɔ mɔgɔw ye c'est à dire il faut que jamana kɔnɔdenw ka fɛn dɔw faamu maa si tɛna Mali dɛmɛ ka tɛmɛ maliyɛnw yɛrɛ kan maa si tɛna Mali bɔ bolo la ka tɛmɛ maliyɛnw yɛrɛ kan n'an m'an jigida jamana o jamana kan n'an m'an jigida mɔgɔ o mɔgɔ kan ko bɛna Mali bɔ bolo la a bɛɛ bɛ Mali coron de k'a ka sɔrɔ ta a si tɛ Mali bɔ bolo la donc an tɛ se ka mɔgɔ si tɛ se ka Mali in fɛ ka tɛmɛ anw yɛrɛ kan quoi donc il faut que anw de ka kɛ jamana in fɛbaga fɔlɔw ye waasa an ka se ka a kanu don maa wɛrɛ la o b'a to n bɛna i ɲininka min na o de ye k'a fɔ n'i ma ɲɛ bɛ puissance dɔ gɛn f'a ka sɔrɔ i sɛbɛnnen don puissance yɛrɛ la i b'a ye k'a fɔ ko Mali ni Russie ka bolo ɲɔgɔn ma a bɛ ka fanga sɔrɔ kosɛbɛ minɛnw yɛrɛ caman bɛ ka na Mali kɔnɔ nin waati in na i b'a ye k'a fɔ ko Russie ka ɲɛmɔgɔw yɛrɛ b'a fɔ k'a fɔ ko olu bɛna Mali dɛmɛ a bɛ gɛlɛya min na ka se ka bɔ a kɔnɔna la yalima e bɛ se k'a fɔ an ɲɛna k'a fɔ ko Russie ni Mali ka nin bolo ɲɔgɔn ma a bɛ se ka kɛ sababu ye ka Barkhane ka tali a MINUSMA ka tali ka se ka a nɔra bila wa bon an ka bolodi ɲɔgɔnma in kuma cayara parce que an b'a daminɛ waati min u ye kuma caman fɔ Wagner bɛ Mali la dɛ ni nana Mali la dɛ u nana Mali kɛ tan dɛ u nana Mali bɔ tan dɛ nous on n'a pas besoin de ça u bɛɛ y'u ka ko de y'u bolo an mago bɛ mun na on a besoin d'un partenariat gagnant-gagnant an taara n'o sira de c'est à dire il faut que Mali ka respecter comme un état jamana bɛɛ ka souveraineté de b'a bolo donc o tilanna ka ban donc ni Mali respectera comme un état on va travailler avec des gens qui nous respectent comme état donc bɛɛ ka jamana ye sigilen bɛ sɔrɔ de kan on est dans un monde de mondialisation c'est à dire monde de mondialisation ye mun ye e tɛ se ka sɔrɔ kɛ ne tɛ ne tɛ sɔrɔ kɛ ne tɛ donc an fila ka sɔrɔ de bɛ ɲɔgɔn dafa donc tant que n'an b'o o cadre kɔnɔna na c'est à dire an ka partenariat gagnant-gagnant b'a arranger mais Faransi ta ye min ye c'est un pompier pyromane an y'o fɔ nansara minnu y'an coloniser olu bɛ na un pompier pyromane de u bɛna kɛmɛ ta i bolo ka n'i sɔnni dɔrɔmɛ 2 ye k'u bɛ n'i dɛmɛ alors que u y'o kɛ kɛmɛ de ta k'u yɛrɛ balo n'o ye an y'o fɔ an bɛ segin a kan Faransi dugukolo jukɔrɔ ji min ta ɲuman tɛ sɔrɔ yen mais la France aujourd'hui après 3 pays après les États-Unis l'Allemagne la France se classe 3e dans le monde qui a le stock d'or le plus important du monde c'est-à-dire n bɛ segin a kan todunkan na pour que a ka faamu diɲɛ jamana 3 kɔfɛ n'o ye États-Unis n'o ye Allemagne ye Faransi jatelen don jamana 3nan de fɛ min ka sanu marata ka bon ni jamana bɛɛ diɲɛ kɔnɔ k'a sɔrɔ fɛn t'a ka dugu jukɔrɔ k'a sɔrɔ ji min ta ka dugu jukɔrɔ kuma tɛ sanu ma donc a sanu bɔra yɔrɔ jumɛn posez-vous la question donc ni balo bɛ yen bi anw de bɛ Faransi balo Faransi t'anw balo donc il faut que an ka bɔ o jɔnya juru kɔnɔna de la donc anw y'a faamu parce que sifinnakaw bi komi an bila nin kɛlɛ in na an bɛ kɛlɛ in daminɛ waati min maaw hakili la k'an ye fatɔw ye parce que an bɛ bɔ ka sirabaw minɛ a ka ca ni san 8 ye bi an bɛ bɔ ka sirabaw minɛ an b'an ka caravane passer mɔgɔw b'a fɔ k'an ye fatɔw ye ka interpellation bɛɛ sɔrɔ a la fanga jugu tɛmɛnen y'a minɛ k'an datugu ka ko caman k'an na pour que k'an na intimité an ka se ka kɛlɛ in bila mais u m'a faamu sanpɛrɛngadena mɔnɛ marifacika tɛ foyi ko la donc anw ye kɛlɛ in faamu de ka kɛlɛ in dɔn ka ni a n'an ka nafolo di pour que an ka jamana in ka se ka sauver bi tigi caman yera kɛlɛ in na mais a bɛ daminɛ don min tigi kun t'a la mais anw y'a daminɛ waati min maaw y'an kɛ fatɔ ye mais bi a diyara waati min bɛɛ kɛra kɛlɛbaga ye mais o ye ala tanu de y'anw bolo parce que c'est une fierté pour nous k'a fɔ an ye ko dɔ daminɛ min ye se sɔrɔ an yɛrɛ ɲɛna k'a sɔrɔ an ma sa vraiment an bɛ ala fo la k'ala barika da mais la lutte ça continue ça finit jamais, ça continue. Parce qu'il faut une libération totale, pas partielle. Parce que bien meilleur, mais partielle là. Mais il faut une libération totale du Mali. Kabo ni système qu'on a anga se gagner bolo. Donc à tobe na négociation fait. Kabo qu'on a la Canada, il va y avoir ko abe wati damoro bo femi anda fe jamana Côte d'Ivoire. Oluka fintikila ka ma binani ani kono to bonyango olu minele do anga jamana ko ndala no ko siga siga na kelendo ula u don ko manya anga jamana kono. O tɛmɛnen kɔfɛ i b'a ye k'a fɔ ko furugufurugu barika nana bonya un moment donné maliyɛn dɔw ani ivoiriyɛn dɔw ni ɲɔgɔn cɛ est ce que nin ko kɔnɔna la est ce que an man kan tɛ k'an farati an kana taa an yɛrɛ sɔrɔ jamana kɛlɛ dɔw kɔnɔna la déjà que Mali bɛ guerre dɔw kɔnɔna la n'o ye contre le terrorisme ye est ce que an tɛna an kɔlɔsi an kana taa don conflit yɛrɛ la min bɛna an ni jamana yɛrɛ opposé ɲɔgɔn na surtout a jamana kɔnɔdenw wa
Bon, je pense que nin question jaabi ka nɔgɔn kosɛbɛ parce que u minɛna diplomatie sira de kan parce que u nana don an ka territoire kan illégalement nin b'a yira k'a fɔ vraiment nin kɛnɛ kan an b'an ka cɛbakɔlenw fo u hakili bɛ Mali la wa u wulilen bɛ ka jɔ su tile ka se ka Mali sécuriser donc nin kɛnɛ kan an bɛ Asimi n'a ka cɛdenw bɛɛ fo Asimi kelen tɛ mais cɛden minnu bɛ duguma minnu bɛ baara kɛ dibi la minnu b'a to Asimi bɛ se ka ye yeelen na cogo min an b'olu fo minnu bɛ bɔgɔ nɔɔni duguma parce que an b'u kalama caman bɛ bɔgɔ nɔɔni duguma olu tɛ ye sanfɛ mais minnu bɛ bɔgɔ nɔɔni duguma vraiment an b'u fo parce que u ka bɔgɔ nɔɔni de bɛ ka kɛ basigi bɛ ka na jamana in kɔnɔ dɔɔni dɔɔni donc interpellation minnu kɛra i komi an ka état y'a fɔ cogo min parce que an bɛ to toujours an ka jamana marabagaw de kɔ jamana marabagaw y'u interpeller waati min u y'u traité de mercenaires effectivement information minnu tun b'u bolo c'est des mercenaires kɔfɛ u tilala ka bila u bɛ justice ka bolo kan sisan u bilala mandat de dépôt la donc an bɛ to an ka kiiri tigɛbagaw kɔ n'u ye kiiri in tigɛ k'a bila yɔrɔ min an ka t'o kɔ mais n bɛ min fɔ population fila ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mali population ani Côte d'Ivoire population an bɛ ye jamana kelen de ye n y'o fɔ n ko Faransi kɔfɛ Maliyɛn ka ca jamana min na ka tɛmɛ jamana bɛɛ kan o ye Côte d'Ivoire ye donc an k'an kɔlɔsi kosɛbɛ an ka information dɔ dili la parce que a bɛna ta kɛ degun ye an ka Maliyɛn wɛrɛw ma minnu bɛ sigida wɛrɛw la a bɛ kɛ degun ye an ka Ivoirien wɛrɛw ma minnu bɛ sigida wɛrɛw la anw fɛ yan donc an ka to diplomatie ka a ko gérer comme a daminɛna cogo min donc diplomatie bɛ ka taa n'a ye comme a bɛ fanga ka bolo kan an ka to kiiri k'a ka kiiri tigɛ ni kiiritigɛlaw y'a bila yɔrɔ min an ka t'olu kɔ mais population civile vraiment qu'on garde le calme an ka to fanga kɔ an kɔni an b'an ka autorité ko wa an dalen b'u la. Ayiwa ɲininkali laban o bɛna tali kɛ kosɛbɛ an ka transition furancɛ fanga ye e yɛrɛ bolo walasa a ka ɲa a ka kɛ malidenw sago ye a ka taa wolo kalata sanuman na mun de bɛ se ka kɛ walasa transition bɛ se ka ɲa cogo di. bon mun bɛ se ka kɛ walasa transition bɛ se ka ɲa je pense que u ye lili caman u ye a commencé ka a pieds poser n'a bɛ fɔ o ma ko soupassement mais ne bolo o ye ne yɛrɛ hakilina ye kalata teliyala kojugu kalata man ka kɛ nin wagati ninnu na kalata kan ka sɔn sɔrɔ fɔlɔ parce que jamana bɛ situation min kɔnɔ il faut que an ka jamana bɔ o situation totale de kɔnɔ sinon n'an taara ni kalafili ye nin waati kɔnɔna na walima kalata ye nin waati kɔnɔna na a bɛna ni furukufuruku dɔ ye an siranna min ye kɔrɔlen u bɛna an bila o kɔnɔna na u b'a nɔɔni ka d'an ma tuguni ka tɛmɛ kɔrɔlen kan donc ne bolo Asimina ka cɛdenw mun bɛ yen fɔlɔ il faut une libération totale du Mali ni Mali libérera totalement k'an ka accord kuraw signer k'an ka loi changer k'an ka constitution falen c'est à dire Mali ka taa base kura kan ni président min bɛna a b'a ta o base kura da la ka continuer n'a ye sinon n'an tora nin firiki faraka la ka taa don kalafili walima kalata kɔnɔna na vraiment a b'an ka baara segin an kɔ donc an kɔni bɛ min f'u ye an b'u appuyer an b'u jukɔrɔma dɔn u bɛ sira min kan u ka t'o sira kan sifinnakaw b'u kɔ donc u bɛ sira min kan Mali libération totale sira de don wa anw b'u kɔ an b'u appuyer mais n'u seginna don o don an ye fanga dɔ in kɛnɛ san 7 an y'u kɛlɛ n'u seginna don o don u b'an jɔlen sɔrɔ u kɔfɛ sisan an b'u ɲɛ parce que u bɛ ka baara in kɛ cogo min an y'an fasa an jɔrɔ u ɲɛ de ni min bɛ kan na o bɛ k'anw na mais fɛn tɛ olu sɔrɔ mais n'u ye baara in janfa ka baara in jɛngɛ an bolo an t'u to yen donc an bɛ wuli u kɔ an ye fanga dɔ in kɛlɛ cogo min an b'u kɛlɛ ten mais pour le moment vraiment an ka dɛmɛ b'u ye u ka to nin lancer kan donc élection ko kɔni vraiment ne yɛrɛ tɛ fɛ ka kuma mɛn parce que élection kan ka sɔn sɔrɔ nin waati la foyi ma ɲɛnabɔ fɔlɔ a bɛɛ kun donna de foyi kunkolo tɛ yen mun kunkolo dafalen don loi ma falen fɛnw ma falen fɛn kɔrɔw de bɛ yen toujours donc pour que élection ɲuman ka kɛ il faut que base kura de ka sigi donc o base kuraw worobulancilaw daminɛna ka ban o dɔ ye jumɛn ye loi électorale bɛ sen na o dɔ ye jumɛn ye constitution kura sɛbɛnni bɛ sen na o dɔ ye jumɛn ye charte kuraw bɛ sen na c'est à dire il y a beaucoup de choses qui sont en train d'être faites en bas et négociation base kuraw bɛ ka kɛ négociation na sur des partenariats gagnant-gagnant donc n'i y'o bɛɛ jateminɛ vraiment an ka taa sisan k'a fɔ an bɛ taa élection kɔnɔna na an bɛna maa dɔ ta maa min qui n'est pas fiable qui va nous faire retourner dans le même système a bɛ segin n'an ye an ka janfankɔrɔ kɔnɔna na n'o dun kɛra olu o anw o an bɛɛ bɛ jigin a kɔnɔ parce que anw de wulila k'an bɛ saniyali kɛ donc ni maa nɔgɔlenw nana u bɛna an bɛɛ jigin a kɔnɔ yen et nous on est an y'an nin di k'an ka nafolo di k'an ka fɛn bɛɛ di a la donc mais risque ye min ye risque in t'olu kelen kan a b'anw yɛrɛ kan parce que an fɛn bɛɛ affichelen don donc a kan ka bi n'an bɛ kɛlɛ in kɛ kɛlɛ in an ka kɛ ni c'est à dire kɔnɔjɛlenya kɛlɛ de parce que an bɛɛ de nin b'a da fɛ ni Mali n'u taara sira wɛrɛ fɛ bi ala k'an kisi don u ye mun kan na kɔrɔlen u bɛ segin o ɲɔgɔn kelen kan donc olu ta bɛ juguya n'an ta ye bi i b'a dɔn fɛn caman bɛ yen an tɛ se k'o kɛ jamana kɔ kan an tɛ bɔ yɛrɛ an kɔni b'an ka jamana kɔnɔ an b'an ka jamana défend mais o bɛɛ kun ye parce que an bɛ fɛ jamana in ka segin sira dɔ de kan ni bɛɛ ka sɔrɔ de ye sɔrɔ ye quoi maa kelen ka sɔrɔ tɛ sɔrɔ ye quoi o de la an bɛ ko o ko kɛ je lance un dernier appel à la jeunesse malienne c'est-à-dire collectif bi yan collectif bɛ ka baara kɛ pour que MINUSMA bɛ se ka taa ka bɔ yan cogo min collectif ka baara sira talen don sira camanba de fɛ sira dɔw bɛ yen o ye sira diplomatie ye tɛgɛrɛ tɛ bɔ ka fɔ o la parce que an bɛ ka dingɛ caman an bɛ ka
wɔgɔbɛli caman kɛ duguma walasa ko in lili taara don yɔrɔ min a ka se ka bɔ yen an ye plainte don fo ONU na pour que MINUSMA bɛ se ka c'est à dire ka plainte don n'an ka prévu ye prévu minnu b'an bolo minnu b'a yira k'a fɔ MINUSMA man ka to c'est à dire a man ka tile kelen passer Mali dugukolo kan an ye plaintes don yen ka avocat ta olu bɛ k'o plaintes défend olu bɛ duguma olu tɛ sanfɛ kumaw ye donc baara wɛrɛw b'an bolo duguma yan minnu bɛ autorité affaires étrangères bolo donc fɛn dɔw bɛ yen c'est à dire a bɛɛ tɛ se ka maa tɛ se k'i n'i fari fan bɛɛ tɔgɔ fɔ i laban yɛrɛ neni ye quoi donc mais baara minnu bɛ kɛ sanfɛ an ka bɔ an ka ɲɔgɔn soutenir la o ye jumɛn ye o ye boli minnu bɛ boloda collectif bolo vraiment an ka an jija an ka y'a kɛnɛ kan c'est à dire an bɛ ninnu nata fo ka gɔngɔn wuli kɔ mais a tɛ kɛ fiyewu n'an m'an bolo di ɲɔgɔn ma ni autorité ninnu vraiment an b'o fɔ parce que u bɛ ka baara nɔgɔya anw yɛrɛ bolo fɔlɔ n'an tun bɔra k'an bɛ MINUSMA dénoncer anw de bɛ minɛ ka datugu mais sisan n'an bɔra k'an bɛ MINUSMA dénoncer Dieu merci fɛn tɛ k'an na kɔni hali n'an tɛ protéger fɛn kɔni tɛ k'an na donc an bɛ Asimi fo nin kɛnɛ kan ka tila ka foli laban ni mun ye o ye ka collectif membre bɛɛ lajɛlen fo ka daminɛ Mali kɔnɔ Mali kɔ kan fɛn fɛn b'an suit an ka foli b'u bɛɛ ye vraiment k'a f'u ɲɛna an ka to jɔlen an ka jamana ye jamana wɛrɛ t'an bolo ni nin jamana in tɛ n'an bɛ taa fan o fan a bɛ fɔ k'an ye dunan de an barajuru n'an tonso bi yan de an ka wuli an ka Mali défend